An balimaw ma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko Sevare pankuru jigiyɔrɔ la ni a bɛ f'o ma ko aéroport yen kɔni ntɛnɛn su ka dugu jɛ tarata la binganni wale dɔw kɔni taara ka ɲɛsin yen yɔrɔ ma a yirala k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye mortier ye tiri 2 ye ni o ye mugujugu ye min bɛ bɔ duguma ka taa sanfɛ ka sɔrɔ ka jigin ni ka yɛrɛkɛ a yirala k'a fɔ kɔni ko o ɲɔgɔnna 2 cira yen yɔrɔ la kibaruya minnu sera ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko nin binganni wale in kɔni ma a ye tiɲɛniw kɛ nka a kɔni ma mɔgɔw sɔrɔ ka d'a kan mɔgɔ ma jogin wa mɔgɔ ma sa fɛnɛ ayiwa kibaruya minnu sera ma hali bi olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko ayiwa min yɛrɛ ye mugujugu ninnu kelen ye olu taara jigin ayiwa tajiw kɔni yɛrɛ bɛ bila yɔrɔ min na ko de kama dɔw y'a yira k'a fɔ kɔni ko a bɛ i n'a fɔ taji ninnu de kɔni tun ɲininen don ayiwa mɔgɔ ninnu fɛ cogo min na tiɲɛni kɔni o tun bɛ se ka juguya cogo min na ayiwa a yirala k'a fɔ kɔni ko mugujugu ninnu yɛrɛ cilen kɔfɛ kisɛ ci wɛrɛw fɛnɛ bɔra a la min kɔni an ka finitigiw ni ayiwa tubabuw ka finitigi minnu bɛ yen yɔrɔ la ni olu minnu bɛ ka yɔrɔ in yɛrɛ lakana u ni maa minnu kɔni a fɔra ko u ye nin ko in kɛ nka an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni maa kɔni ma sa fan fila si fɛ wa mɔgɔ fɛnɛ ma minɛ nin ko in na min yɛrɛ y'a k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye nin walejugu in kɛ olu fɛnɛ ma da ko dɔn fɔlɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko ayiwa cɛ dɔ ni ale si bɛ taa san 51 na ale kɔni su yera ayiwa juma tɛmɛnen a ka so k'a sɔrɔ kisɛ dɔ kɔni kɛlen b'a la ayiwa o ko ninnu yɛrɛ kɔni kɛra ɲamana plateau de la wa a yirala k'a fɔ kɔni ko ni ma kɔfɔlen kɔni tun sirilen yɛrɛ don wa ko ayiwa bɔgɔlinɔ kɔni caman tun bɛ a la ayiwa kibaruya minnu sera an ma nin ko in na olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko kabini nin wale in yɛrɛ kɔni kɛra min ye 13e arrondissement ye n'o ye polisiso ye mɔgɔw kɔni wulila ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni daminɛ cogo min na nin ko ninnu kɔni kɛra cogoya min na o bɛ se ka dɔn wa mɔgɔ minnu ye nin kɛ olu bɛ se ka minɛ ka ɲangi cogoya min na nka an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni min kɔni dɔnnen bɛ nin ko in na a yirala k'a fɔ kɔni ko maa dɔw de kɔni nana mobili dɔ la ni o ye mobili belebeleba ye a bɛ fɔ min ma ko 4x4 wa min yɛrɛ vitre kɔni a ye finman don ka don nin cɛ in kɔni kan ayiwa mɔgɔw kɔni bɛ bɔ min kalama o kɔni o kɛra fo waati jan dɔw tɛmɛnen kɔfɛ ka d'a kan kɔni cɛ in kɔni a tun tɛ ka bɔ a ka so kɔnɔ ka taa misiri la misiri heure selen ayiwa o de kama kɔni mɔgɔw taara ka don ka taa jateminɛ kɛ cɛ in yɛrɛ ka ko la u taara sɔrɔ kɔni joli bɛ fan bɛɛ fɛ wa kisɛ kɔni kɛlen bɛ ayiwa cɛ in na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛbakulu majɔ la